Ni siraba kan kasara belebele min kɛla Bamakɔ Tour d'Afrique masurunya na, maa minnu bɛ a sira kofɔlen kan waati bɛɛ, u caman y'a yira k'a fɔ ko ni waleya ma bali u la, ka d'a kan k'a yɔrɔ kelen bɛ dayirimɛ ɲini yɔrɔ ye maaw fɛ. Dirisa Traoré ni Madame Warima, olu bɛ a sira kofɔlen kan kuma bɛɛ. Tour d'Afrique sira in fo ka taa se échangeur mun bɛ Musabugu la, accident b'a kan kuma bɛɛ. Wa accident bɛɛ ye mɔgɔ ka laɲininen de. Mɔgɔ sigilen b'a kan sira ma dabɔ feereli kama. Ni mun bɔla tan, ni y'a min ɲɔgɔnna dayirimɛ ɲinina tɛ, ni de b'i lagɛ. Échangeur mun dilanna sisan, nafa foyi ma y'a la. Fo ka taa se sira ni tɛmɛna échangeur la, i bɛna se hôpital du Mali sira fara mun ma. Imagine sugu sigilen bɛ sira camancɛ la. A ka bɔ hakili ma, Mariam. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka an kisi Ala k'an kisi. Ne yɛrɛ ka sira de don, n b'a sira dɔn kosɛbɛ yɛrɛ de. Mɔgɔ siraba ninnu ne taara min na u bɛ kɛ mɔgɔw sigiyɔrɔ i ka feere kɛ olu tɛ foyi fɔ a la kun min la. N tɛ Tour d'Afrique rond-point yɔrɔ vraiment yɔrɔ in tɛ feerekɛyɔrɔ ye. Feerekɛlaw de sigilen don fo gidɔrɔn kuma la i b'a fɔ ko mototigi ou mobilitigi ka yɛlɛ u sigilen kan Tour d'Afrique yɔrɔ in na yen nɔ. Mototakisitigiw olu fana bɛ yɔrɔ min fana tun bɛ yen hali ni sɛnɛmɔgɔw bɛ se ka tɛmɛ o fɛ mototakisitigiw fana kɛlen bɛ ka taga yen yɔrɔ bɛɛ occupé. Mototakisi katakata nama mɔgɔw bɛ don min kɔnɔ ka taga 700 na olu mɔgɔw fana bɛɛ kelen ka yen yɔrɔ occupé. Ani polisiw bɛ kuma k'a fɔ k'olu bɛ yɔrɔ sécuriser olu bɛ nin kɛ u bɛ nin kɛ tan tɔ nka mais vraiment ne yɛrɛ kɔni ɲɛ t'a baarako foyi la foyi ne ɲɛ t'a la. Ka kɛɲɛ ni waleyaw ye, Conseil malien de transport maaw olu ka jateminɛ na ko gouvernement kan ka fɛlɛw de sigi sen kan yaasa ka dayirimɛ ɲininaw bɔ sirabakanaw la. Dramane Traoré. Capital la min mɔgɔw sigicogo ka jugu siradawolow la Mali ka juguna Mali de b'a bɛɛ ɲɛ. An kɔni y'a ɲini État fɛ a mɛnna aw ko sécurité routière. Sécurité routière i bɛ mɔgɔw ye pont sanfɛ u bɛ ka namasa feere. Mototigiw bɛ jɔ ka namasa san a bɛ accident provoqué mɔgɔ si tɛ kuma. Mɔgɔ sigilen bɛ trottoir sanfɛ. Mɔgɔ sigilen bɛ pont jukɔrɔ. Mɔgɔ sigilen bɛ fan bɛɛ Tour de l'Afrique bɛ ten. E ka don rond-point kɔnɔ ban douane kɔfɛ la u y'a bɛɛ minɛ. État tɛ kuma. Fo État de ka jɛ u ka mɔgɔw wuli ka bɔ sirada la. Sirada yɔrɔ tɛ sugu ye mɔgɔ man ka sigi sirada la ka feere kɛ. A ti bɛn sariya si kɔnɔ. E ka taa Voxuda la adamadenw sigilen bɛ feu yɛrɛ la ka feere kɛ. O jamana o accident n'o mobili ka bɛ kɛɲɛko la ka se mɔgɔw ma yarɔ hakɛ bɛ tɛmɛ. Vraiment État de k'i jɔ a jɔyɔrɔ la. Amikan nana yan bɛɛ Amikan jalaki. Mais Amikan a ye baara ɲuman kɛ. Ne yɛrɛ b'a fo. Y'a ye wa? Mais ni jamana kɔni kɛra ko ka bɛɛ tu yɛrɛ ma ten min ka di min ye k'a kɛ. O jamana kɔlɔlɔntan tɛ dɛ. Donc an kɔni b'a fɔ État de ye parce que fanga bɛ État de la. Ka mɔgɔw wuli ka bɔ sirada la. Ka bɛɛ dégager ni min bɛ butigi ta i ka taa butigi ta i ka minɛn bila a kɔnɔ. Ni mɔgɔ min sigi sirada la fana a ka réglementer. An ka dɔn k'a fɔ ni sirabakan kasara min kɛla jumadon a kɛla donita mobili dɔ de fɛ min ka bolimafɛn y'a kɛɲɛ ni ka maa 9 k'olu bɔnɛ u nin na maa 7 olu joginna. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la.